foli bɛ aw ye aw minnu mana tule sanga ani waati walasa ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ. An b'a fɔ aw ɲɛna k'aw ni ɲankuma ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ kunun avril kalo tile 20 mɔgɔ 22 coronavirus bana yer'olu la an ka jamana kɔnɔna la. Ni kunnafoni lasera ma kunun kɛnɛya minisiriso fɛ sɛbɛn dɔ kɔnɔna la. O sɛbɛn in kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 22 ye bana in yer'olu la ko mɔgɔ 14 olu kɛnɛyara ko wa ko ala barika la mɔgɔ fosi kɔni ni ma to a la kunun. Banabagatɔ ninnu yera yɔrɔ min na k'o ye Kayi, Kulikoro ani Bamakɔ kin 5 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Sɛbɛn in kɔnɔna la hali bi a yiralen don k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko sisan fɛn min ye mɔgɔ 246 ye bana in kɔni yer'olu de la an ka jamana kɔnɔna la. Olu la ko mɔgɔ 14 olu ni tora a la wa fɛn min ye mɔgɔ 56 ye k'olu kɛnɛyala ala barika la. Kumakan laban na kɛnɛya minisiriso mɔgɔw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye hakilisigi ye ani sanuya walew matarafali k'o ɲininen don jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ. Faamuyaliko ɲuman k'o bɛ kunnafoni sanfɛ. Coronavirus ko hukumu kɔnɔna la hali bi a yirala k'a fɔ fɛn min ye masque 5000 ye an ka finitigiw b'o de dilan don o don. A yirala k'a fɔ an ka jamanakuntigi ka kuma laban malidenw fɛ n'o ye discours à la nation ye. O kɔnɔna la sa a y'a jira k'a fɔ a bɛna opération dɔ lancer n'o ye un malien un masque ye. O yɛrɛ ye mun ye ko maliden kelen kelen bɛɛ ka se ka masque kelen sɔrɔ. O hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ fɛn min y'an ka finitigi kalalikɛlaw ye nin wale in kɔni kalifar'olu de la. Fɛn min ye direction du commission des armées ye o mɔgɔw de kɔni bɛ ka nin masque ninnu dilan. Olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye masque 5000 ye olu b'o de dilan don o don walasa masque 1 million kɔni ɲinina olu fɛ u bɛ se k'o di jamana ɲɛmɔgɔw ma cogo min na. U y'a jira hali bi k'a fɔ nin masque ninnu dilannen don ni kɔɔri de ye o kama sa k'a bɛ se ka ko wa a bɛ se ka mɛn makoɲɛ la. Halisa u ka kuma la u y'a jira k'a fɔ nin y'olu fana ka farankan de ye coronavirus bana kɛlɛli la. Ko wa u b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka masque kɔni donni matarafa walasa an bɛ se ka an yɛrɛ o ni an kɛrɛfɛmɔgɔw kɔni tanga ni bana in ma cogo min na. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Almustara. Olu y'a jira k'a fɔ sunkalo masurunya in na feerefɛn dɔw dagɛlɛyalen don olu fɛ yen kosɛbɛ. Almustara n'o ye dugu ye mun bɛ Gawo mara la o sigibagaw y'a jira k'a fɔ sunkalo min kɔni sitɔ filɛ nin ye a bɛ sɔn ka gɛlɛya olu ma kosɛbɛ. Sabula feerefɛn dama dama bɛ yen nɔ ko gɛlɛyalen don olu ka dugu la kosɛbɛ i n'a fɔ malo. U y'a jira k'a fɔ fɛn min ye malo 50 kilo ye n'olu tun b'o sɔrɔ fɔli la 2500 k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi o yɛlɛla ka kɛ 3000 ye. Ko wa fɛn min ye nɔnɔ carton ye n'o tun bɛ 7500 la k'o yɛlɛla ka kɛ 8000 ye. O kama u ye welewelekan bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛw tigɛ nin fɛn ninnu kɔni sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya olu fɛ yen cogo min na sabula ko sunkalo tɛ se ka don ka bɔ ka sɔrɔ u mako ma s'u ma. Hali bi an bɛ to Almustara a yirala k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun 1 ɲɔgɔnna bɔ réseau kɔni tɛ ni mɔgɔ ninnu fɛ yen nɔ. Nin dugulamɔgɔ ninnu y'a jira k'a fɔ k'a ka ca ni dɔgɔkun 1 ɲɔgɔnna ye san ba nana olu fɛ yen nɔ k'o kɛra sababu ye fɛn min ye réseau téléphonique ye k'o yongo yan ma. O kama u y'a jira k'a fɔ nin y'a dɔgɔkun 1 ɲɔgɔnna ye olu tɛ se ka mɔgɔ wele ko wa mɔgɔ tɛ se k'olu sɔrɔ. K'u kɔni b'a ɲini réseau mobile mɔgɔw fɛ u ka taa olu ka dugu la walasa ka se ka tiɲɛni ladilan olu ni limanaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na. An balimaw an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ka kɛɲɛ ni bi ye tarata don avril kalo tile 21 o de tun ye nin ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.